Elajo Grand Julu Kabara, Namu. Yas Kilekuna for the Balakaraka, Kosaba. Abe Walimado Fulita Kabela de Segare, Grand Julu Duguma Jekabadu Sobena Mutafado, Black Verate Auna, Odi Kaseka Magarakenena, Mini Kalimuntabo, Kasobe Sobe, Uluklalenko Kabara Lakaba, Kosaba. Grand Jula Manka Nafuta Gadola, Ninka Konokuma La Jeka, Ninka Mabola Kalilamalika, Sabuntomo Boku Ferala Doy, Segato. Black Vera Fuitauna, Duguma Jekabara, Dosira. Kamau kunafoni kamau nyagari kamau nisondia kamau bo dekun kono kamau bo kunasiri kono Grand Julu beni ka tasira do jini bena bolisira do amana ke tableau ye abbe de be jega fokono ya kabini somana nege kanya duru kana woro la eni negatigu abijaba woloma nin ka se ka dugu jetugo nya mawolo nin ka sira sibo mawla nin ka se ka mawbla nisondia kono Grand Julu ala ka mewla sabu minya arajoy nyachi mumbala nafa mumbala jamana kono tsika sa kunda mana ka manifun kunafoni Grand Julu arajo jora ka bonne ka se ka jamana ka basi ina fo jega fo be ka minke ali bi ala ka mewla bi barata bolo fle nega kara fujuru be nega tigire bolo a kembe che klim bolo chama ye arajo jega fo officially YouTube TikTok o bele de lembe nega tigire bolo no e ame jakte ye ko fute ko mani dongo che eni ne o ye alamisa o alamisa neke kanya tani kele sanga bisaba ame nyongo soro ni kera banka kuma mani dakele na ela siko togori karamogo bua namu nata adoni akagiri na biri ka bi kanga we chene sigato la namu biye alamisa ye odo ala o latige ali ko karamogo banne kalandeni ku bi nywan soro kosoba nege ɲɛ tan ni kelen sanga bi saba n'o tɛmɛna sɛbɛnfuraw mana na a bɛ woloma min kan k'a fɔ an b'olu fara ɲɔgɔn kan k'o di lamɛnjɛkulu cɛman ni musoman ma kɔrɔfɔ filɛ Grand donka ɲana an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ a jabate naamu donso tisobaatɔ o ni sogo tɛ donso o ye tiɲɛ dɛ wilibali don Elajo Grand Julo naamu i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kosɛbɛ yanni ne bɛ n tigɛ don Grand Julo min ye tɔpɔ itɔli belebele n'a ka kan ka kɛ gabonkaw fɛ yen nin kalo yɛrɛ tile 12 15 19 Grand Julo min ye association des femmes étoiles des Maliens du Gabon i b'a ye k'a fɔ olu de kɛlen don ka ko in sigi sen kan Grand Julo ko k'a tɛ se ka kɛ jɛgɛfɔ kɔ jɔyɔrɔ min bɛ arajo jɛgɛfɔ la Grand Julo o kuma kan kan sen don a tulo na 8 mars okumu kɔnɔna Grand Julo min ye nin tɔpu tile 3 faso Mali artiste k'u cɛ ka taa n'u ye Bingini Bagaga ani artiste tɔw Grand Julo k'a tɛna kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ arajo jɛgɛfɔ kan yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan k'a daminɛ fo ka taa fɔ k'a kun cɛra o kuma min ye a ko in labɛnba Mali kɔnɔ yan coordinateur ba Alu Badara Jalo fulakɛ n'a ka jama k'u bɛɛ lajɛlen fo ko ala k'a don yira an na min ye présidente Madame Diallo Fatumata Keita k'a fo Gabon sigi la nin waati la k'a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na ni ka bisimilayi ko ɲuman ta ka arajo jɛgɛ fɔ ale ka envoyé spécial sɛgɛrɛ Grand Julo o ma tɛmɛ ka bɔ yen ne bɛ n bolo don Murani min ye La Lumière maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Mahamadu Diallo Grand Julo fulakɛ a ko k'an ka taa Dakari sɛbɛnnikɛla ko Grand Julo min kɔni ye jatigɛ banbali min tun bɛ Mali opérateur économique la jatigɛ in kɔni k'a banna dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Julo jatigɛ in a nana na sira min na o de ye b'a ye k'a fɔ Mali Kouaji t'anw fɛ yan jamana minnu bɛ anw kɛrɛfɛ ni ala kɛmɛ k'olu garisɛgɛ don Kouaji la Grand Julo an bɛ taa an ka minɛn ta min ye nanzara jamanaw ye minɛn ninnu bɛ na Kouaji jamanaw de fɛ ni min mana Dakari o bɛ na Conakry Mauritanie walima Abidjan sɛbɛnnikɛla ko Grand Julo nka min ye Dakari port ye i b'a ye k'a fɔ ale ni Konowari port ye olu de ma ka di kosɛbɛ Mali jurɔ bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali conteneur mun dasilen bɛ Dakari port da la Grand Julo i b'a compter f'i bɛ sɛgɛn sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya minnu dara ɲɔgɔn kan Mali sirako la o dogolen tɛ diɲɛ maa si la Bamako Kayi Dibole Grand Julo sira in tɛ sɔn o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Bamancu ka Bamanciya wale mun daminɛna jatigɛ ni yɛrɛyɛrɛna min ye jurɔ caman bɛ yen Grand Julo olu kɔni ye u ka minɛnw to bɛrɛ la fɔlɔ janko kow bɛ se ka ɲɛmajɔ ni dun y'a lajɛ n'i ye port kɔnɔna lajɛ
Garangajulu maa ɲɛdati lajɛ in koyi fɛn mun bɛ yen o de ye nafolo ko ye jɛbɔn ngolo jɛ sɛbɛnnikɛla ko Garangajulu n'a dun ma k'a fɔ ko baara sigilen bɛ sariya la min ye pɔri baarakɛla n'o ye Sénégal ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ kɔ mana mɔ kan min kan ko jɛgɛ ka tila o kan kan Garangajulu ni conteneurs bɔra baton kɔnɔ ni k'a bila danganda la k'a bila pɔri dugɛnɛ la Garangajulu tile kelen o tile kelen n'i ma taa ta sariya kɔnɔ o tuma k'e bɛ ɲangi i bɛ tɔrɔmɔɲɔ sara sɛbɛnnikɛla ko Garangajulu kuma min fɔra kabini février kalo tile 24 i b'a ye k'a fɔ Mali jurɔ Garangajulu jatigɛ daminɛna kamanagan daminɛna kɔnɔnafili daminɛna Garangajulu min kɔni jurɔ u y'u jigi kɛ an ka jamana ɲɛmaw ye k'a yira k'a fɔ ni ɲangili min filɛ ne ka da olu kun ko maa min bɛ se k'u bɔ a kɔnɔ o de ye Mali ɲɛmaw ye sɛbɛnnikɛla ko Madamu Danbele Madina Sisoko Garangajulu n'ale y'an ka taamako minisiri ye jamanakuntigi yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u ye Sénégal ɲɛmaw sɛgɛrɛ k'u la kuma ɲɔgɔnya k'u deli a ma ɲa min kɔ Garangajulu k'u sɔnna an ka fɔta ma min kɔni minɛ ye o tuma waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'i bolo n'o banna e kun kan ka indemnité minnu sara pɔri ye Garangajulu k'u y'o sariya wuli ka bɔ yen o tuma i ka minɛn bɛ sa fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ fo ka taa fɔ don min na i ye se sɔrɔ ni ka ta ka bila i ka mobili kɔnɔ ka na n'a ye faso Mali kɔnɔ nka min y'o kelen o kɔrɔ tɛ ko maaw k'u bolo jiginɛ min kɔni laɲini kɛra Mali juraw fɛ maaw ma kɛ de ka minɛn bɛ pɔri kɔnɔ k'a fɔ ko ni sariya in wulila ka bɔ yen k'i b'i sigi k'i bolo fila di sen kan k'o fana kuma t'a la dɛ bɛɛ ka wuli joona i ka t'i ka minɛn nɔfɛ i ka na n'a ye min kan ka di pɔri ma o ka di pɔri ma jamana yɛrɛ fana kan ka min sɔrɔ jamana k'o sɔrɔ kuramani filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ Mamadou Diallo ale ka sɛbɛnni don Jabate namu maa bɛ npogotigi jɛman tɛ kamalenkɔrɔ fasanen ma a ti bɔ i kɔ nɔgɔlɛbitɔ i ko ten ale kuma na a ko cogo di kabako ye laji kalandeni bɛ karamɔgɔba kɛrɛfɛ o la sa i bɛna ka na ye yala bɔ tajiko kuma a kun ganden don karatata nka kununko araba ko jisuma kɛra an bɛɛ k'an bɛɛ fari lafiya ya kuma b'a la jamana ɲɛmaw u ye kari citerne baden k'o da ɲɔgɔn kɔ min bɛ se k'a to dimi a bɛ bɔ an na n'i y'a citerne donna koyi fɔta gazi gazuwali essence fiyoli kununko u y'a bɛɛ salo ka don tabarikala ne fana ko ka tɛgɛrɛ fɔ jamana ɲɛmaw kun minnu bɛ k'an mara u b'a kan ko wa ko ni cɛsiri u b'a kan dɛ u b'a kan dɛ awɔ sanjikɔrɔ waati de ti dɔn namu Jabate n'i ye nin ko ta k'a lajɛ a lajɛ kununko wuladayanfan n'o kun ye araba ye n'o bɛnna abirikalo tile galema san 2026 namu convoi de tugura ɲɔgɔn kɔ jama bɔnbɛ ka tɛgɛrɛ ta convoi ninnu kɔ camion citerne k'u ɲuman donna Bamakɔ ya tabarikala cellule de communication n'o ye u ka laselilikɛ tɔn jɛrɛba ye n'o force armée maaw ta ye Mali tɔgɔ la Fama o camion ninnu u kɔni y'a yira k'u ɲuman k'u donna ya kuma b'a la parki kɔnɔ n'u k'a ma ko office malien des produits pétroliers OMAP ka taa se MINISMA o ka kuruba o kɔnɔna la k'u bɛɛ ɲuman sera ka taa jɔ ya kuma b'a la agent de service minnu mais e y'a ɲɛna dɛ bɔ agent de service minnu n'u ɲɛsinnen bɛ nin ko in ma u y'a yira an na ya kuma b'a la n'i ko gazi o bɛ yen gazuwali essence fiyoli fɛn bɛ tajiko ye k'u ye fɛɛrɛ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo a badenba ko ka don n'a ye jamana kɔnɔna la nin wulikajɔ min filɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'o ye ko ka dɔ de fara dɔ kan ka sabu kɛ tɔni min tun b'an bolo dɔ ka fara o kan bolokɔrɔbilayɔrɔ o ka sɔrɔ n'o ye stockage ye yakuma b'a la nin tajiko min filɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a nana nakuma la wa ni teliya de fana donna yakuma b'a la waati dɔw kɛra la ko dɔw tun ye aranjɔ yɛrɛ daminɛ station na nin y'o kuncɛli ye an yɛrɛ bɛ dɔ fɔ surɔ ndale denmisɛnninw ye n wele ko ba n ko naamu ko hippodrome na ko taji bɛ yen ne tun bɛ kɛ si Jelibugu la ne ni kalama se ne kɛra sabara ye i ye dɔ sɔrɔ a mana gɛlɛya cogo a bɛ sɔrɔ jamana in ka di a bɛ sɔrɔ dɛ an kana kɔrɔtɔ dɔrɔn wa namu o kuma ko aranjɔ ko kuma o kuma tɛna na fɔ bilen fiyewu i b'a kɔ cogo cogo na i k'i ka wari bɔ dɔrɔn i ka aran respecté fana i k'i ka baara kɛ nin ko min nalen filɛ buwa ko nin bɛ dimi baden ye ko k'o de ta ka bɔ an na wa ko nin t'a dan ye dɛ ko dɔw bɛ ko kana tuguni yakuma b'a la Demba Konte a ka sɛbɛn don a bɔra nouvelle région kɔnɔ
là je grand Gedjolo ali bibe comme no maban le soir de Bamako mami sebenike oye Youssou Konaté Youssou grand Gedjolo ako minye tasma bambali anka faba koneya grand Gedjolo ka sababu ye muye akanyini sebenike ko ako chien kele chien fla chien saba chien nani grand Gedjolo kalo fla kono ako ko ni ko yin ka be fe ka damateme wallahi Youssou ko grand Gedjolo minye tasma be ka wuli fan be minye gela be jamana kono bamancha wale obe jamana kan grand Gedjolo sorote bolike minye fitini mumbe grand Gedjolo ko na fara ko tasma be ko be jini ka ban kan ba ke todi geleya samandla ko grand Gedjolo ba ye ka foni kuno foni fena sorola ninga bo komini worona la no ye nyama koro ye samandla ko grand Gedjolo minye tarata temene no de bena marsikalo kle bi sabani kele grand Gedjolo minye ni tasma ye iba ye ka fo kasna ka balika wulite iba ye ka fo minye ni gazi barakero ye samandla ko ako niye ni anthropoid laje gazi koni jaman badi dashilembe grand Gedjolo e barakelo yera nyinama grand Gedjolo minye tasna ka balika wulike manifu sina ku bolo fla do ko ne ka kule ninga woronto munena nani ni tukuni bebe ki tafo samandla ko min koni ye Youssou Konaté Youssou ko mado koni ye seriya ke ka yira ka fo ko nin ko yira ki ba fo ko shuala ko iba fo ko jinamuriya grand Gedjolo ku mado abada ko nin kera tugomina kasoro abike kuma mina grand Gedjolo ko kurango kuma kunte sabu kuran tigalen be kin yira la grand Gedjolo bela jelen sigin be dibila samandla ko min koni ta wulile no ye gazi ye tasuma do no la grand Gedjolo yangadeni yeye fiye mana ciwo ibaye ka fa tobi nyanga ka ta fe grand Gedjolo fo mabu sefa samandla ko min jarana beye ibaye ka fo ko manima to la nga min koni ye u ka jiran ye grand Gedjolo ko ta koni ayo soro sabu ale koni ye iselo akola ka yira ka fo ika chake yoro jenine grand Gedjolo ibe ko bela jelen ke jango ko bisala mada o kuma wode senfe ale nyangata soro samandla ko minye tasma falaw ye no ye sapeur pompier ulu bolibato na jona jona grand Gedjolo minyu ka tasma falaw ye no ye gazima fenworo ye sabu minye tasma mun be wuli ni gazi ye grand Gedjolo gazi de bo fa jito fa de ubo to jugoya samandla ko minyo gazi bonto mun be sapeur pompier bolo grand Gedjolo o dashilen be ateba o yode doni gana ka fie leri kele leri fla amanya min ko asna ka fati abesawo ubusu ka barala de faligala mamolo samandla ko grand Gedjolo min ko ni tasma ku ya maîtriser no fora ka ba kadi ibaye ka fa kunga se yoro munna grand Gedjolo ka ma semble min ko ni Youssou Konaté o kuma kale be nyingali de ke mun ne be ka tasma wuli jama ko jamana ko nyinga de grand Gedjolo akila jigina ako minye medina kura suguni no ye marché dosolo Traoré sabanikela ko ako minye milliard kasabi chama o kera bugurija ka sabo ke tasma jeni o tasma jeni ka sabo kera muye grand Gedjolo min ko ni ye alibi amanye don folo angati besena angati matatugu sabanikela ko grand Gedjolo ni yo laje ibaye ka fo temenen ko ka boy sabanikela ko ansigile mbe dusukashila min ko ni ye segusra ye yirima jo masura sabanikela ko kengeri boutique bado be no ye kengeri 2015 ye tasna ka balika wulo kono ko korona beke bukurija so munu tugulembo la boutique munu tugulembo la ko kono mino ke bukurija grand Gedjolo be yi tasoro la sigida kono la sabanikela ko o fena nana na toko jumena dali be o fena madon ako an sigile bo fena la grand Gedjolo minye nyamana garabali sabanikela ko fere gela munu be tasma final ka balika wule ka be ka sokono fenke kenema fenke ka be ke bukurija marsikalo kletan wolofla sabanikela ko ambo dimina minye nyamana komini worona Bamako ya min ko ne ni gazi bara yoro ye sabanikela ko fena kelen fena ne bukurija ye jama sigile nyana sabanikela ko grand Gedjolo ni ko in ka nyanyini ko ye ni ngana joshan kera lati ngoye tasma be ka wule atika ban grand Gedjolo fen juma de be kana naye dabon kama don wa walma munde do mimbe kan ke jeno de be ka kewa wakulo de be ka kewa akanyini jamana nyamo ka nyini grand Gedjolo minye Youssou Konaté aya yira ka fo ko foite grand Gedjolo ni kuntala minye chien kele kalo fla fo chien nani grand Gedjolo milliard mun chena ni chien nani na maxika fo ka sa kurabel flane anye min bo le soir de Bamako kono u ka bi bolindo
Elage Grand Gueule ni maa min kɔnna sanfɛ fɛn t'a la ma a b'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'a kunkolo de siɲɛ a b'a fɔ n bala t'o bɛ di ne n tɛgɛ don n tɛgɛ don dɔ kaburu senna nisɔndiyabaatɔ hakili bɛ tiɲɛ ta muso la bɛ tiɲɛ dɛ wa a bɛɛ bɛ ka tɛmɛ muso ko in kɛrɛfɛ sigay karamɔgɔ kalandenni b'i kɔrɔ i dun sera dankun dɛ a tɛ ku i la bilen fo ka ja don sira di tɔw ma i kɔni bɛ dankun an bɛ nin sira bɔ bolo payi o la sa namu nouvelle horizon a kumana a ko cogo di wa nin fana ye tasuma ko kuma de ye ko nin tasuma in fo Kayi ko bozow ka yɔrɔ ta de wulila ye maa 3 o ni kɛnɛ karabara maa 1 o sɛbɛkɔrɔ joginna minɛnw caman k'olu tiɲɛna tasuma y'o jeni fo k'a mugu bɔ tuguni wajabate namu nin kɔrɔfɔ in bɔra nouvelle horizon kɔnɔ Dɛma Konatɛ Dɛma Kɔnte a ka tɛgɛ nɔ don a ko di nin ye nin ko ta k'a lajɛ alala ko a gɛlɛyara kojugu Cheikh Umaru Jara 3e adjoint au maire o de nana ni kɔrɔfɔ in ye ko nin waliya in ko 8 heures yanfan de yakuma b'a la k'ale bɔra a kalama k'ale y'a sɔrɔ ale b'a ka bitigi kɔnɔ ale y'a kunnafoni mɛn min kɛ o yɔrɔ bɛɛ ale bolila dali ka taa ko lajɛ a ɲɛ la tiɲɛ don wa nkalon don a taara sɔrɔ tiɲɛ don o yɔrɔ bɛɛ préfet ale y'o labɔ a kalama maire a y'o labɔ a kalama protection civile a y'o labɔ a kalama polisi maw yaasa olu kana yɔrɔ lakana a y'olu fana wele i bɛna ka na ko lajɛ sugu in ko sugu in jenina nka ko y'a sɔrɔ an ka sugu belebele min bɛ commune de la Bamakɔ district la yan Elhaji Dosolo Traoré tɔgɔla sugu ko y'a sɔrɔ tasuma a wulila o fana la yakuma bɛ a la o ni tasuma wuli ko k'a ka ɲɛɲini dɛ joona i yɛrɛ bɔra ka min fɔ ko tasuma wulila Ɲamana o fana kɛra o cogoya kelen na ko buna hadamadenw jɔlen ɲɛna se t'an ye dabali t'an ye bolo tɛ se k'a kunbɛn foyi o la tiɲɛ yɛrɛ la ko nin tasuma wuli k'a bɛɛ bɛ sin ka bali ka kɛ balaka wuli ko mun de bɛ na n'a ye bɔn ni ne ɲininka an fitininama ni nin ko sugu kɛra ko jinɛ namara de b'a yɔrɔ o y'a ka hakilina ye ko jinɛ namara o kɔrɔta k'o don dɛ maa caman bɛ fili n'a ka hakilina de kosɛbɛ namu o la sa namu maa minnu n'olu bɛ commune kunna ka baaraw kɛ olu kɔni ye wulikajɔw kɛ yakuma b'a la maa 3 min n'o ntanyana ala la tasuma n'o kɛra olu ni karaba sababu ye fɛn minnu tiɲɛna ani minnu joginna u ye wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la yakuma b'a la monsieur Mayiga i bɛna ka na ye o ye ɲɛmaa ye ayiwa Kayikaw fɛ yen o fana y'a jira ko nin fɛn min filɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko ale b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko ɲamanton dɔ bɛ yen dɛ ko tasuma ko in wulila yen de ko nin waati y'a sɔrɔ ko a bɛ tile 3 bɔ ɲɔgɔn bɔ fiɲɛ de bɛ ka wuli Kayikaw fɛ yen a waati ɲamantɔ min bɛ yen dɛ ko u k'o ɲɛɲini wajaba tɛ tasuma in ko a minɛni kɔni dabɔra n y'a f'i ye cogo min na ɲamantɔ yɔrɔ ko kabini tarata yakuma b'a la ko fiɲɛ k'a bɛ ka ci cogo min a bɛ ka ci cogo min Kayikaw fɛ yen a filɛ dɛ o la sa ale kɔni b'a ka kɔrɔfɔ fɔ ka da o yɔrɔ kan yɔrɔw kɔni jenina k'a bɛɛ lajɛlen sisi maa 3 a ka kuma b'o kan ale fana y'o fɔ ko o ni tora la ka kelen jogin bolominɛw maaw siyɔrɔ dɔw san 40 k'u bɛ a yɔrɔ la olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛra walankata la desani n'i y'a ko lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko maa caman bɛ yen ala la k'olu bolomina kɔni tiɲɛna monsieur Mayiga a kɔni y'a jira k'a b'a fɔ maaw bɛɛ lajɛlen n'o ye baɲumankɛw ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ joona denbaya minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ in na dɛmɛ ni dɛmɛ u ka wuli u ko ɲɛɲini ko caman ka kɛsuni k'o tora a la caman ka jemeni ko o tora a la o kɔni bɛ min fɔ k'u ka wuli ka jɔ de kɛ maa ye ko sɔrɔ nin ko la u k'o dɛmɛ Adama Tomota ale fana y'a ka kuma ta yakuma b'a la ko ale san 40 de filɛ ale bɛ nin yɔrɔ in na a ma nin ɲɔgɔnna ye tiɲɛ la ko wariw jenina koyi k'olu caman bolominɛw de bɛ sokɔnɔna ninnu na ko a bɛɛ jenina k'a bɛɛ walankata yakuma b'a la ko yɔrɔ tɛ yen tasuma k'a panna yɔrɔ min bajaba tɛ a kɛra kɔnɔnafili ye koyi yakuma b'a la i adamaden ɲɔgɔn k'o bolofɛn ye ka jeni a ko k'ale mɔden b'a la a muso b'a la tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a y'i miiri o la k'a bɛ kɛ kɔnɔnafili de y'ale la k'u kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ ɲininkali kɛra dɔw la olu ko maakɔrɔ y'olu ye a bɛ san 60 bɔ ɲɔgɔn bɔ ko bɛɛ ka nin ko ta ko k'a di ala ma a filɛ dɛ u k'a lajɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ a yɔrɔ la ala la n'i y'a la olu sigiyɔrɔ jate du 20 bɔɲɔgɔnko ko ale bɛ se k'o jate yakuma b'a la ale n'olu tɛngun bɛ ɲɔgɔn na
wele ka kɔni bo kɔni bɛ bila ala la gouverneur gouverneur min bɛ Kayi général de brigade Musa Sumare ko k'a bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ŋaniyaw kɛ kelen ye u ka duwawu kɛ ka tasibila kɛ min tora min jenina mina minnu kɛra ko ka duwawu kɛ a ko la yafama la ka duwawu kɛ jamana ye tasuma in tiɲɛ yɛrɛ la a ka wuli ko jugu a ka gɛlɛyara koyi maa minnu kɔni tora la o jateden fɔra an ka wuli an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko de b'a a ko fɔ an na sɛbɛnfura numéro zone ka kɔrɔfɔ don bibɔli don Elhadji Grand Guedjilo maɲumako yirakun tɛ ala la sabu a bɔra ala fɛ ne bɛ n tɛgɛ don tuguni le soir de Bamako Laya Jara nin y'ale ka sɛbɛn ye Laya ko Grand Guedjilo min ye diɲɛ dagaba wulilen kɛlɛ mun bɛ min ye Moyen Orient i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la dɛ Sɛbɛnnikɛla ko min ye l'Américain ni Iran ale ni Israël ka kɛlɛ Grand Guedjilo e ka buruburu min y'a funufunu ye Grand Guedjilo a bɛ ka taa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen sabu n'i ye kow lajɛ kow don ne bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ maaw jigi ye ɲɔgɔn ye maaw bɛ ɲɔgɔn balo maaw dahirimɛ bɛ ɲɔgɔn kun Grand Guedjilo i b'a ye k'a fɔ taji ala ma jamana bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ don o la min ye tajitigiw bɛ yen ni ye kobatigiw bɛ yen Grand Guedjilo n'i y'a lajɛ min kɔni ye taji nasira belebeleba dɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye Irankaw ye u kɛn bɛ k'u bolo d'a kan u ni maa minnu da bɛ file kelen na Grand Guedjilo olu ka taji bɛ tɛmɛ nka u ni maa minnu tɛ kun kelen na n'i y'a fu a kan ka u kankɔrɔbɔ i ka baton b'a a taa daji jukɔrɔ Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guedjilo min y'o kɛlɛ banbali min filɛ o de kɔni bɛ ka yuguyugu ne ka se diɲɛ ma min ye an farafinw ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ a ko n'i ye nin ko in lajɛ min kɔni taji sɔngɔ yɛlɛlen ye Grand Guedjilo ko wajibi don dɔɔni bɛ fara kow kan n'i ye an ka jamana in lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka labɛn belebeleba kɛ direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence Grand Guedjilo min kɔni olu wulila ne ka kunbɛliba kɛ u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni n'a nana diɲɛ kɔnɔ Grand Guedjilo jamanadenw jigi u ka jamana ɲɛmaaw ye o tuma ko Mali kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmaaw wulikajɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka kunbɛliw ta ka se ka gɛlɛyaw sɛgɛrɛ o kɔrɔmasolo ye mun ye yanni ni kɛlɛ banbali bɛ na gɛlɛya min tun bɛ an kan n'o ye Bamanciw ye ka t'u da an ka citernunw ɲɛ Grand Guedjilo ne ka taa don o la o n'a ta o ta ko Mali ɲɛmaaw b'u bolo tigin ko ye Grand Guedjilo k'u ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jan ko jamanadenw bɛ se ka wasa tajiko la o tuma k'an y'o wagati gɛlɛn tɛmɛ an nana bila wagati wɛrɛ kɔnɔ dɔ farala gɛlɛya kan o tuma min kɔni ye gɛlɛya kura mun nana Grand Guedjilo ko maa si seko t'o ye o tuma ko jɔnni farala taji sɔngɔ kan ko maaw ka hakɛ to ko diɲɛ yɛrɛ taabolo don wa k'a waati de sera ko tuma sebali tɛ karaba ayi Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guedjilo n'i ye tajiw lajɛ o tuma ko bɛn kɛra min ka nin waati la Grand Guedjilo o de ye essence ye o litiri kelen min kɔni ye o litiri kelen ye Grand Guedjilo k'o kɛra 175 ye Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye gasoil ye o litiri kelen ye 188 a ko n'i ye nin ko in lajɛ ko belebele de farala kan sabu essence darasi 20 o n'a kunkanfɛ min ye gasoil ye darasi 40 ani dɔrɔmɛ 3 Sɛbɛnnikɛla ko gasoil mobilitigi kɔni ye ka bali ka yɛlɛn tan ko maa si seko to ye ko nin ta tɛ gasoil ye dɛ i bɛ ka jɔrɔ dɛ o tuma an kunnajara nin waati la n ta ye mugan ye sige Grand Guedjilo Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni DGCC i b'a ye k'a fɔ u ye kangari gɛlɛn da maa minnu ye taji feerelaw ye jamana ye sɔngɔ min fɔ ko jamana ye fɔriba de kɛ min kɔni dɔɔni ye Grand Guedjilo ko jamana tun kan ka wari min minɛ dédouanement la ko jamana jɛra musakaba de kɔ jan ko jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko ni jamana kun ma jɛ musaka kɔ k'a kun kan ka yɛlɛn ka tɛmɛ nin kan o tuma min ye taji feerelaw ye k'i den kɛrɛfɛ sɔngɔ minnu fɔra jamana fɛ k'e bɛ tanga far'o kan o tuma k'i bɛ sariya jɔlen sɔrɔ maa minnu b'a san tuguni ka taa dibidibi kɛ marché noir ko banna dɛ o caman ta de kɛ so bɛ jeni marché noir o caman ka so bɛ jeni i ka kuma ye tiɲɛ dɛ e tɛ taji dɔn i tɛ taji baarakɛla ye ko wari bɛ sɔrɔ a la k'i donni ka taa bila so kɔnɔ taji ye sɔgɔnɔfɛn ye o tɛ sɔgɔnɔfɛn balawu don Grand Guedjilo min ye DGCC u ye kangari kɔni da Grand Guedjilo cɛ o cɛ muso muso ne de tigɛ tara min ye ɲinikojugu ye e bɛ taa kɛ dɔ garisɛgɛ ye sabu garisɛgɛ ɲinikojugu i bɛ taa bila dɔ garisɛgɛ kɔnɔ Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni kangari daga fisa wuli ka bɔ ntɔn kan bɛɛ lajɛlen lasɔmina k'a fɔ sɔngɔ min fɔra jamana de y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ni ka jɛ dɔ kɔ
jamana jɛra min kɔ ko n'o kun bɔra ka da ɲɛ kɔrɔ Garange Jula an bɛ min fɔ an kun t'a fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'histoire de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don sɛbɛnni ɲana hali wa namu n ka dɛgɛ don wa a don joona ayiwa senfa biribiri o ka fisa ko la kuma dɔw o ye tiɲɛ ye o la sa mun bɛ yen info matin a kumana a ko di sɔgɔmada la kunnafoni kosɛbɛ ala la fɛn fila a bɛ komi bibi na n'an bɔra jɛnɛjakɛyɔrɔ kaburudon la u t'a fɛ ka maaw lamɛn alimami bɛ se k'a fɔ ten ko ayiwa ko duwawu kelen ŋaniya fila mun yɛrɛ misali taara jɛnɛjako in kan de i ka misali t'e bolo fo ka se jɛnɛja mɔ i ka misali man ɲi ko fila de b'an da la min kɛ bɛ k'an degun bɔ kuran tɛ sɔrɔ ji tɛ sɔrɔ o gɛlɛya b'an kan bi dɛ fo ka fɔ i da sen bɛ jiri ma Elhaji yiri n'a ladɔn i ye kuma min fɔ nin ye Mali kɔnɔ bi an mago bɛ nin waati gɛlɛn mun na o de ye ji ka na kosɛbɛ kuran ka sɔrɔ a b'a na dɔw bɛ butɔn bila mobili kɔnɔ fo kin ni kin a tɛ sɔrɔ kilomɛtiri 10 kilomɛtiri 15 dɔw sɛgɛn bɛ ji ko la dɛ an bɛ bilɔntigi ninnu dɔn a musoman yɛrɛ bɛ yen dɔw bɛ si ji nɔfɛ kosɛbɛ k'a daminɛ su araba konjo fo 4 heures du matin kosɛbɛ o ye kɔlɔkɔlɔ ko a ye tɛ sɔrɔ wa ala ka nin ko in nɔgɔya ko ye namu ayiwa ko fila b'an da la min kɛ bɛ k'an deguya tuma bɛɛ a la karatata n'i taara bulon o bulon kɔnɔ kɔrɔfɔ bɛ yen baarakɛdaw la i b'a kuma mɛn sigai fɛn min kɛ bɛ k'i degun i b'a fɔ o ye tiɲɛ dɛ a tɛ da jeni o ye tiɲɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi ala la sigidalamɔgɔw Bamakɔ u ko ko u ɲɛ gannen don dɔwɛrɛ tɛ ko kuran k'a tɛ sɔrɔ worobinɛji o tɛ sɔrɔ o ye chômage pour maaw ta ye ala la bɔlɔn dɔw bɛ olu ni gɔngɔn nin tigi ye nin ta ɲɛdɔnna ye ne la dɛ ko gɔngɔn bɛ quartier dɔw la ko Ɲamakɔrɔ ani Bangɔni mun y'a bila Bangɔni sɛbɛnni na i b'a sɔrɔ a ye min ye a bɛ k'o de sɛbɛn a bɛ ka ne de kɛlɛ tigɛ a bɛ k'an kɛlɛ tigɛ de a ye degun min ye Bangɔni na dɛ a bɛ k'o de sɛbɛn wa n'a y'o sɛbɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye degun in ka ta ka bɔ yen ayiwa ko gɔngɔn bɛ o yɔrɔ fila la Ɲamakɔrɔ ani Bangɔni ji a tɛ sɔrɔ ji ko yɛrɛ sɔrɔli n'i ye ji sɔrɔ bi k'e ye masakɛ ye a dun n'o man kan an kan k'a sɔrɔ de an sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a man kɛ ni degun ye k'a sɔrɔ a man kɛ ni gɛlɛya ye nin ko in ko ni ɲɛma ɲinɛ a la tiɲɛ la k'a kɛ bɛ degun ye yɔrɔ min na dutigi dɔw bɛ yen olu tɛ da su de bɛ ko k'u to ji ɲini na kuran tɛ ji tɛ wa dugukila fɛ quartier dɔw bɛ yen olu ka ji nakuma y'o ye i bɛ bɔ la n'i ka palan ye palan ɲɛ kelen n'i y'o sɔrɔ e yɛrɛ b'a fɔ ko i y'i diya o de la tiɲɛ yɛrɛ la funteni o dama tɛmɛnen bɛɛ ji n'o bɛ bɔ o bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni waati dɔw fɛ pression ba k'o tɛ sɔrɔ u y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana fɔ nin ko in k'u k'a lajɛ koyi k'a kɛ bɛ degun de ye an man kan layidubaw dun talen don an ye an bɛ nin kɛnɛbaw dilan ni réseauba bi dilan o layiduw fana tɛ ka ye a don tɛ ka se a kalo yɛrɛ tɛ ka sa n'i y'a ko da ɲɛkɔrɔ dugu dɔw bɛ yen kuma b'a la duguba b'o la dugu misɛn b'o la n'i y'olu ka ko lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko degun k'a da yen u ta ye u tɛ ji ye u tɛ kuran ye u kɔni bɛ dibi la waati dɔw mana se ni min ye gilasi mɔrɔsɔni sɔrɔ ka jinin ko la e bɛ i wakili k'o ye k'o min k'i kankɔrɔla sumaya k'i dusukun ko sumaya n'o ye n'o tɛ i bɛ mɛn yakuma b'a la ka sɔrɔ i m'o ye ka sababu kɛ ko kuran a tɛ yen ɔ ji yɛrɛ bɛ kɛ mana la k'o kɛ gilasi ye o ji fana tɛ yen ɔ mana gansan ninnu tɛna yɛrɛ kɛ gilasi ye an b'a kɛ cogo di a ko gɛlɛyara sera ɲininkali gɛlɛyara Garange k'i ye ka nin f'i ye cɛkɔrɔba dɔ tulonkɛ don walima sɛbɛ don sa a ko tellement que olu ka yɔrɔ la ko denmisɛnninw b'a dɔn ko kuran tɛna ko kuran nali maîtrise b'u bolo a bɛ na nin waati la a bɛ tigɛ min ye haute tension ye nɛgɛjuru kabuluba in ko fo denmisɛnninw ye funu so k'a la maa man ka gɛrɛ fɛn mun na ko ala ni jagɛlɛya ko a y'a ka funu so kɛ ko kuran tɛ yen fɔlɔ o tɛ jagɛlɛya ye u b'a lɛri dɔn a filɛ nin ye dɛ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ namu wajiba tɛ an kɔni bɛ min fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ namu ni degun fila min filɛ an da la ɲɛ ka ɲinɛ a la n'o tɛ Bamakɔ an m'an ta fɔ burusi kɔnɔna la olu fana ta bɛ ye dɛ o ye tiɲɛ ji ko kuranko bɛɛ bɛ wuli n'o ye wa ji ɲɛnɛmaya tɛ kɛ ji kɔ ayi fɛs wa kuran tɛ luxe ye ayi ni kuran tun ye luxe ye kunun bi kuran ye nécessité de ye kosɛbɛ diyagoya an ka baarakɛminɛn don an tɛ se ka taa k'a to wa n'a ma sɔrɔ a bɛ kɛ fiɲɛ ye wa ji ɲuman ɲinini k'a di jamanadenw ma o fana ye wajibi ye sabu an ka ɲɛnɛmaya tɛ se ka kɛ ji kɔ ni fila a jɔyɔrɔ min bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ Garange Jalo n'i y'a ta ka bɔ yen maaya banna pewu
Sigai wajibate an ka bako yanfan yɔrɔ dɔ bɛ yen ala la waati dɔw bɛ kɛ olu ka jiko ko bi nɔgɔya ba bolo yanfan min bɛ an fan fɛ yan waati dɔw bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ji yeli a ka gɛlɛn u b'a fɔ ko pression k'o tɛ na a ji sira tɛ sɔrɔ kuran yɛrɛ fana mana fara o kan o y'a kɛlen double ye wa nin ko in kɔni kɛ maa bolo kɔnɔnafili ye n ye a ka ɲini a la yafara yaasa jiko degun ni kuranko degun min b'an da la a bɛ se ka taa ka bɔ an da la e b'a dɔ bɔ an ka cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw olu tɛ funteni kun kuran ma tigɛ funteni a dun fɔra k'an ka to ka ji de min ko ji ka ɲi farikolo ma ni ji fana tɛ sɔrɔ k'a min an na mali yirini min wala sa dɛ o t'a solution ye o t'a ɲɛ ye a bɛ na kosɛbɛ an bɛ ka dugawu kɛ a bɛ na min fɔ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin ko in an ka ɲɛɲini o don dɛ jamanakuntigi yɛrɛ ko ten ko jamana in k'a tɛ dilan a tɛ tunamada fiyewu a tɛ feere wa ko ba tɛmɛ sira tɛ a bɛ ɲɛ wa k'an kɛ an yɛrɛ ye yɛrɛya a tɛ taa gɛlɛya kɔ an kunkanko kuma an yɛrɛ b'a fɔ an ka dugukolo fɛnw an yɛrɛ de b'a feere k'a feere o tuma an ka tugu faamaw kɔ n'u ye baara kɛ k'a bila yɔrɔ min na an ka fɔ ko taare kɔrɔfɔ an y'a bɔ info matin kɔnɔ bi jiko gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya kosɛbɛ Garange o tuma an bɛ taa an bɛ di fan fɛ kibaruya tɔ bɛɛ wajibate an ka salen seginna kosɛbɛ jɛkafɔ jamajɛ baara wasa baara nisɔndiya baara sisan an donna balan da yɛrɛ la e y'i tɛgɛ don Garange yanni mɛ n tigɛ don dɔnkili mun filɛ nin ye a bɛ paki seli a b'o kofɔ Garange ni ala ni kira sɔnna ma karidon o ye paki seli ye o tuma o dugusɛjɛ o ye lundi de paki ye o kɔrɔ dimanche ani lundi o fila bɛ paki seli o tuma an bɛ jɛgɛ dɔw de kɛ seli min bɛna kɛ bato minnu bɛna k'a kɔnɔ ala ka bɛɛ minɛ an bɛ jamana ye ala ka kelenya sabati. a kana taa yɔrɔ jan dɛ an sini bɛ maa min ma a kan ka saga kelen bila yan dɛ. I bɛ tila k'o laɲini kɛ seli ye dumuni ye o ye kɔrɔlen ko ye seli don maninfin bolo ti ja wa da yɛrɛ ti ja k'a ta k'a dun dɔrɔn ala k'a don yira Garange ne bɛ n tigɛ don nin ye sɛbɛn ye ayiwa min ye ayiwa an na tila k'a tɔgɔ fɔ Garange maa min ye sɛbɛnni kɛ o na kɛ min ye la rédaction Garange ko an ka taa Burkina Faso sɛbɛnnikɛla ko Garange Burkina Faso taama a bɛ bila min ye kɛnɛya minɛn kɔnɔ sabu nin y'a siɲɛ galigale min ye nin forum belebeleba in ye n'o ye forum national sur le financement de la santé u y'o ko sigi sen kan Burkina Faso ɲɛmaw fɛ nka min ye Burkina Mali Niger ye an bɛ ko kɛ nin waati la Garange a bɛ kɛ ni jamana saba tɔgɔ ye n'o ye pays de l'AES ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnɛ in maa min y'a korombo kari o ye Burkina Faso kaw ka premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Iliya Miliyanba Jean Emmanuel Ouedraogo Garange i b'a ye k'a fɔ ale taara maa min tɔgɔ la o de ye jamanakuntigi ye n'o ye capitaine Ibrahima Traoré Ibe sɛbɛnnikɛla ko Garange nin premier forum ye n'i y'a lajɛ k'a tun sigilen bɛ fɛn mun na a kɛra don min na o de ye araba tɛmɛnen ye n'o de bɛnna mars kalo tile 25 Garange min ye anw ka jamana yɛrɛ ma to kɔ sabu an ka kɛnɛya ministre ye n'o ye colonel major madame Jawara Asan Bajalo Touré ale tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Garange ale kɛrɛfɛ min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔbaw ye Garange ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛrɛfɛ ni ka se ka taa nin forum min kɛnɛ kan lani ye mun ye Garange o de ye jama bɛ ka caya min kɔni diɲɛ bɛ ka kalaya wa sɔrɔw tɛ ka bɔli kɛ Garange n'i ye farafin jamanaw lajɛ anw de b'an sigi kuma bɛ k'an bolo jan Garange min ye nanzaraw ka jɛnɛjɛkulubaw ye n'o ye OMS ye o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye Garange ni k'an ka gɛrɛbɔn balancan olu de bɛ to k'a bila anw tigɛ waati bɛɛ a m'a kɛ vaccin a m'a kɛ furakisɛ a m'a kɛ kɛnɛya ye a m'a kɛ minɛnko ye anw de bɛ ka sɔn kuma bɛɛ maa min bɛ ka sɔn kuma bɛɛ Garange k'an sago bɛ sɔrɔ wa sɛbɛnnikɛla ko petewu min ye Burkina Faso ye u y'u sigi k'o miiri k'olu bɛna o ko in k'o yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko Garange n'i ye kow taabolo lajɛ a tɛ taa musaka kɔ ko dɛ nafolo min kan ka bɔ ka don kɛnɛya baara la Garange ko sɔngɔ t'a la fɛn o fɛn n'o bɔra ka don a la ka a n'o ka kan sabu kɛnɛya sɔngɔ t'o la bada sɛbɛnnikɛla ko min ye Burkina Faso jamanakuntigi a ka ciden n'o premier ministre ye a y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso kɔni labɛnnen bɛ nafolo kan ka don kɛnɛya ko la Burkina Faso kaw ye k'u labɛnnen bɛ wa k'u b'a ɲini fana pays de l'AES an bɛɛ k'an sen na Burkina senna nɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye
k'u taabolo lajɛ lawale la maa si ka yɛlɛma hɔrɔn tɛ sabati abada ni minɛnw de bɛ ka bɔ kɔfɛ ka di e ma min ye vaccins ye an t'a dilanyɔrɔ la a bɛ dilan cogo di an t'a dilan cogo dɔn furakisɛninw u bɛna ka d'aw ma a y'a kunu a bɛ nin kɛnɛ a bɛ nin furakɛ an t'a dilanyɔrɔ la a di kun ye mun ye wa mun b'a kɔfɛ laɲini na a ko n'i y'an ka chercheurs lajɛ Garange farafinna bi chercheurs baw de b'an bolo laboratoire baw de b'an bolo Garange ko musaka ba bɛna ta ka d'olu ma k'o ko don ba la k'u ka ɲinini kɛ k'an ka yiriw lajɛ mun ni mun de ka ɲi an ma Garange furaw bɛ se ka dilan cogo di jɔn tɛ o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye k'a ban pewu Garange ka sɔrɔ a ma taa nansara la wa ko baara kuraw de bɛna daminɛ an ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ k'a kuma fɔ da kɔnɔ k'a kɛwale kɛ wa ko de bɛna jɔ sisan diɲɛ maa ye misali filɛ nin ye Burkina Faso y'a daminɛ Mali Nigeri an bɛɛ lajɛlen bɛna sen na Burkina Faso sendaw la o tuma ko yɛrɛkun sɔrɔ o ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ la kunnafoni fila de ye an ye min bɔ tɔgɔtan kɔnɔ u ka bi bɔli don i bolo don ko tɔgɔtan ni tile ne ta mɛ n bolo don yakumada la info matin a ko bi a ko cogo di Daragi ayiwa yanni bɛ taa a bɔra tɔgɔtan na a kɛra nouvelle libération ye nouvelle libération naamu Daragi info matin kumanen b'a ka sɔgɔmada in na a ko di filɛ Nigeri kan ala la ale ye mansimafɛn ye naamu an ka maa minnu n'olu bɛ ayiwa yaala ji sanfɛ ka fɛn cɛjugu ɲini o ye wuli ka jɔ kɛ ko bɔ Daragi 38 k'a minɛ ka tila k'a jeni o kɛra cogo di c'est tout c'est fini o man di dɛ o man di dɛ tout c'est fini o fɔcogo man di n'i y'a jateminɛ a lajɛ nin min kɛlen filɛ nin ye ko nin ye wuli ka jɔ de kɛli ye an ka faamaw fɛ ji kan ya kuma b'a la ka ɲɛsin Daragiw ma Daragi fɛn fɛn m'a ye n'e kɔni tɛ sariya la i b'i minɛ ya kuma b'a la ni a minɛna a tɛ dan o ma taa o bɛ don a la k'a bɛɛ lajɛlen k'a tiɲɛ i bɛna ye ni engin ninnu n'o ye bɛ Daragi kofɔ marisi kalo tile 30 san 2026 u y'o bɛɛ lajɛlen de salo n'o ye den 38 ye a minɛ a n'u k'a latiɲɛ fo min ka teli min ye baara in ko an ka jamana faamaw olu ka cika de don k'a lase fɛn fɛn bɛna ni tiɲɛli an ka ji nin sanfɛ u k'o bali fɛɛrɛ sugu bɛɛ ka tigɛ an ka ji a ka se ka saniya Daragi ko ninnu don bɛ sanu baara de kɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ ɲagami a la n'o dun kɛra jɛgɛw bi sa ji bi tiɲɛ an mago ɲana fɛn fɛn bɛ sɔrɔ ji la a bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ walankata ye o de la sa k'u ye baara in daminɛ kulukɔrɔkaw de fɛ yen baara in daminɛ ya kuma b'a la ka a ɲaganaw fɛ u tora ka u bɛ k'a kɛ ji sanfɛ ya kuma b'a la f'u taara Yanfolila ka bɔ Yanfolila ka na Buguni ka na Marebabugu ka na Bagineda marisikalo tile 30 kɔni équipe min tun bɛ ka nin baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'u nana kun bɔ Katibugukaw fɛ yen n'o bɛ commune rurale de Mande la o la sa faama ninnu kɔni u y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ci fɔr'u ye cogo min u y'a baara kɛ o minɛn de kɔnɔ ya kuma b'a an ka ji kɔni sanfɛla ayi ko tiɲɛli kɔni n'u y'a ye a tiɲɛlikɛ minɛ k'a ye ka maa ye k'e de bɛna ale bɛ tiɲɛli la ko tɛgɛ bɛ da i kan dɛ ni tɛgɛ dun dar'i kan i bolo minɛ o kisitɔ tɛ o bɛɛ lajɛlen fana m'a minɛ taa bi don a la k'a walankata k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nin ko in nin bɛɛ bɛ ayiwa sanubɔ ko k'o de fɔ Daragi ninnu ya kuma bɛ a la sanubɔ minɛn don kosɛbɛ ji kana sanubɔ minɛn ji kana ta don o de la faamaw kɔni wuli bɛ nin waati ko ji kɔni ko f'a ka saniya olu bɛ lakana sugu bɛɛ ta ji a bɛ se ka tanga sɔrɔ cogo min na ka sabu kɛ anw ka ji min ta de bɛ bɔ a la o bɛ kɛnɛya dun de ko fɔ dɛ ni fɛnjugu b'a kɔnɔ an bɛ dɔ sɔrɔ an bɛ jɛgɛ min fana san olu laban bɔ ka na gere kan wa n'u ma fɛɛrɛ kɛ nin na jɛgɛ laban bɛ kuma jɛgɛ bɛ se k'a fɔ n'an ma nin fɛnjugu ta ka bɔ yan anw bɛ taa gere kan n'an dun taara gere kan anw ti don ba kɔnɔ bilen sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛn tɛ nin ye dɛ nin ne ka ba ye k'i ɲini ka nin f'i ye Garange a bɛ san 6 san 7 min ye ONG dɔw ka baara bɛn bɛ jiko ma Garange olu ye atelier ba dɔ labɛn Selenge ka kunnafonidilaw ta sɛbɛnnikɛla ni kumalikɛlaw ala y'an garisɛgɛ don la an ye jɔkun kelen de kɛ Selenge Garange min ye a phase pratique ye ka an ta ka don n'an ye kurun kɔnɔ Garange ka taa fo min ye Daragi a baarakɛlaw ye o tuma a don an taara min ye Daragi yɛrɛ Garange an bɔra an ka kurun kɔnɔ ka yɛlɛ Daragi a mansin kan Garange moteur i bɛ remorque moteur mun dɔn dɛ
o belebele fila de b'u la. A bugunatigɛ bɛ yan. Bugunatigɛ bɛ yan. Garange wa dɔrɔn tɛ dɛ. I bɛ filimu na i bɛ sumarɛ minnu ye. Fo u bɛ oxygène don nun na. Ka jigin ji la. Wa u b'u bolo dɛ. Garange an yɛrɛ ɲɛna. Équipe complète. Sumarɛ sina k'i fili ka jigin ji la. A ye min kɛ ji jukɔrɔ ma t'a kɛ dɔn. A bɛ k'i salo dɔrɔn. An ye cɛw jɔlen ka musow jɔlen. Garange an ye ɲininkali kɛ an taa kun yɛrɛ kun ye min ye. O de ye an taara jiko baara la. Aw bɛ ka nin baara min kɛ ji kan. A kɔlɔlɔ b'a la ka ɲɛsin ji ma wa? A bɛ ka mun de kɛ ka ɲɛsin ji ma? Aw bɛ ka sanu mun ɲini? A bɛ ka sanu sɔrɔ wa? A bɛ ka ɲini dangana jumɛn na? Garange an maa tun bɛ taa maa 50 la. I b'a ye k'a fɔ min ye daraki baarakɛlaw ye u ye fɛn caman dantigɛ don dɛ. Nka depuis Ala k'an da ka don kurun kɔnɔ ka taa ji camancɛ la ka taa yɛlɛ daraki kan ka daraki baarakɛlaw k'u ɲininka k'u interviewer a kɛra o don dɛ. Seleke kɔni ji kan jafarinya t'o la dɛ. Maa maa bɛ ji kan a b'i kun la tuma bɛɛ a bɛ fori ka b'i kɔrɔ. Ne dun tɛ se ji la mun bɛ yen o de ye kamanagan ye. Nka nin don a Garange an ye fɛn caman dɔn ji kan o tun bɛ tɛmɛ n'a ye. Wa Jabate i bɛna ye nin baara min filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye k'an ka ji k'a tiɲɛ an bolo k'a lakari an dun taalan de ye ji ye o la don tobilila don minan don yakuma b'a la ni fɛn bɛ kɛ min bɛ pɔsɔni ko fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faamaw bɛ ka nin min kɛ k'u ni ce a baara la yakumuya b'a la o de la ni opération min kɔni filɛ k'u t'a dabila ko fo a ko ka di minnu bɛ k'a kɛ ko f'olu fana k'a bila faamaw ko ten k'olu taara a kama wa olu b'a kɛ yakumuya b'a la fo ka taa se waati k'a bɛɛ jeni. 38 min n'a bɛ ka daraki k'o kofɔ n'a minɛna hali ma kala don ɲinɛ ka bɛn n'a ye k'a ma ɲɛ lajɛ ayi n burankɛ ta don ayi a minɛ n'u ka jeni fo min ka teli min ye kɔrɔfɔ an y'o de fɔ an y'an bɔ information kɔnɔ bi sɔgɔmada na Modibo Kɔnɛ a ka sɛbɛn don tabarikɛla Garange jamana sariya foyi tɛ sariya sanfɛ ni jamana ko min ka to yen Garange o ka to yen n'a ko min ka kɛ an ka jɛ an k'o kɛ Garange ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la Garange n'o tɛ fan bɛɛ bɔda ye min ye bi kibaruya ye nin bɛ fu siri o dan na Garange n'an dun tilala baara la bonya bɛ Manden bonya masigi bɛɛ n'i ye jamana in ye Garange mun y'a ja o de ye ko to ɲɔgɔn ta la o de ye ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn o de ye ɲɔgɔn gasi sigi o de ye bonya ye o de ye karama ye o de ye ka ɲɔgɔn bila i ka minɛn kɔnɔ Garange o de bɛ faso Maliba kɔnɔ wa o de y'an ka force ye Garange n'an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka bonya masegin ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu sigi k'an makɔnɔ k'an lamɛn nin sanga kelen kɔnɔ Garange k'u ni cɛw yɛrɛ ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye ka bɛɛ lajɛlen fɔ hali bi ka tila k'a yira k'a fɔ sabu sini min ye kunnafoni gafe laban jɔkun kɔnɔ bɛ nka min ye e ni ne ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi kunɲɔgɔn yan'o cɛ kari ye hali bi ka segin a kan o ye Pâques seli ye ntɛnɛn ye Pâques seli ye an b'a fɔ chrétiens bɛɛ lajɛlen ye k'u bonne fête de Pâques o tuma ko Ala ka seli sigi yɛrɛ la Ala ka wuli yɛrɛ la Ala ka bato bɛɛ minɛ ko Mariam bonne fête Jean bonne fête min ye PDG bonne fête Géjul bonne fête Malien bɛɛ bonne fête o tuma ko Ala ka seli ja sɔrɔ minnu bɛ nalen Garange ko Ala k'a caya kosɛbɛ sabu n'i y'a mɛn ko fête bɛ ja fo wari ka munumunu dɛ ni wari se Garange fête ti ja o tuma ko joona joona o tuma Ala ka wari labila yaasa baaraw ka se ka kɛ ka ɲa ka nɛgɛtigi fo n'o ye an bɛ Jakite ka waleɲuman dɔn ale ye baara daminɛ ni ka tila k'a labila Mariam ye Jɛgafɔ kɔnɔ i b'a fɔ ko jamajɛ baara min ye Madame Sogoba Mariam Danbele k'a fɔ ka waleɲuman dɔn o tuma a kɛmɛ bi dɛbɛdɛbɛ i b'a fɔ ko 16 ans Edile an y'an wakili don ɲɔgɔn na a ka to k'o kan sɔli Ala